Bonjour chers abonnés, aw bisimila Magma Info kan ni aga kunnafoni na wagati seli. Bagrubaw la an b'an ladɔnniya k'a fɔ Bamakɔ gendarmerie nationale kɔnɔna la finitigilaka maa 5 o bolila ka bɔ yen. An bɛna an da don o la k'o walawala aw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na juma tɛmɛnen Mali y'a finitigilakaw ye a ka san 62 o anniversaire fête. An bɛna an da don o la koba minnu kɛra o kɔnɔna la k'o fɛnɛ walawala aw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Burkina ni o jamanakuntigi yɛrɛ ye Ibrahim Traoré ale y'a jira k'a fɔ ko a tɛ fɛ ka Faransi finitigilakaw ye a fɛ tuguni k'a ye kalo kelen d'olu ma walasa olu bɛ se ka taa. An b'an da don o la k'o walawala aw ye. An b'a fɔ ye aw bisimila Magma Info kɔnɔna la i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ a ye cogoya min na a jirala k'a fɔ ko maa 5 n'olu yɛrɛ ye finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bolila ka bɔ gendarmerie nationale o kasobon o yɛrɛ kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ninnu yɛrɛ ye ko minnu kɛ a jirala k'a fɔ ko u ye sifinnaka maa 2 o bɔnɛ a ni la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Donc sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ bɛ sen na walasa ninnu maa 5 minnu minɛna n'u bolila olu bɛ se ka ye cogoya min na. O fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ a jirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira an y'o ye réseaux sociaux sanfɛ ko maa 5 tun bɛ k'u garder k'u y'olu bila maa 5 min bolila u nɔ la k'o sabu kɛ u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ se ka boli cogo di o maa 5 ninnu yɛrɛ ɲinan ma. Ni kunnafoniya minnu sɔrɔ o kɔnɔna la an bɛna tila k'o walawala aw ye magazine du Mali kan. I n'a fɔ bakurubaw la an tun y'a ɲɛfɔ an ye cogoya min na an ka jamanakuntigi n'o ye Asimi Goita ye ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a bɛna logement sociaux jɔ an ka finitigilakaw ye o logement sociaux yɛrɛ bɛ taa jɔ logement sociaux 4,000 na o yɛrɛ annonce yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni an ka armée ka anniversaire ye n'o ye a ka san 62 ni yɛrɛ annonce yɛrɛ jara kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw ye sabula musow ko o jɔyɔrɔba tun b'o u la ani o dɔrɔn ma kɛ nin ko in yɛrɛ fɛn ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ɲani ni anniversaire yɛrɛ cɛ Mali ye avion dɔw sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn caman minnu yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko an ka armée k'a bɛ ka monter en puissance ani fɛnɛ a y'a jira k'a fɔ ko cɛsiriw bɛ sen na walasa an ka jamana bɛ se k'a yɛrɛ ta cogoya min na sur le plan militaire. An bɛ Ala deli halisa Ala ka ɲini an ka finitigilaka minnu sara Mali ko yɛrɛ kunkan na an bɛ Ala deli halisa Ala ka sankɔrɔta ani sebaya o di an ka finitigilakaw ma. O hokumu de kɔnɔna la an bɛ don n'an ka kunnafoniya sabanan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ibrahim Traoré n'ale yɛrɛ Burkina camancɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaa ye ale n'a ka gouvernement ye sɛbɛntiya kɛ ka ɲɛsin Faransi ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko u ye kalo kelen de d'u ma walasa u bɛ se ka bɔ u ka dugu kɔnɔ cogoya min na. O kalo kelen tɛ dɔwɛrɛ ye finitigilaka Faransi finitigilaka minnu bɛ Burkina olu ka se ka bɔ Burkina ka segin u ka jamana kɔnɔ ni o ye Faransi ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron ale yɛrɛ tilala ka réagir nin ko in ya sabula ale ko k'ale bɛ fɛ Burkina jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Ibrahim Traoré o ka sɛbɛntiya di sɛbɛntiya min bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan ka kɛɲɛ ni bi doyen ye o sɛbɛntiya yɛrɛ fɔra Burkina télévision so fɛ ni o ye u ka porte-parole du gouvernement ye o yɛrɛ bɔra ka lakilini kɛ ka jira k'a fɔ k'u ka laɲini don walasa Faransi bɛ se ka taa ka bɔ u ka jamana kan cogoya min na. O tɛmɛnen kɔfɛ ɲani an ka kan bɛɛ di ɲɔgɔn ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina yɛrɛ y'a jira u ka kumakan na ko Mali ni olu yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnya baara la walasa bingannikɛ wale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na o ye Mali ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin u ma walasa u ka muso 60 ni kɔ minnu minɛlen olu bɛ se ka bila cogoya min na Mali ka pankuru sanfɛ pankuru minnu bɛ yen n'o ye drone ye o ye renseignement di olu ma walasa olu bɛ se ka bɛn cogoya min na an b'a ladɔnniya halisa Ala ka sebaya ani sankɔrɔta di ani jamana fila ma minnu bɛ ka bingannikɛ walew kɛlɛ. O de kɛ sababu ye an bɛ dansigi kɛ bi kunnafoniya la an minnu y'an lajɛ an b'a fɔ ye ani ce ani baraji an minnu ma abonné magazine du Mali kan a ye continuer ka abonné n'a bɛ kunnafoni dakika a n'a yɛrɛ yɛrɛ kɔ.